kaira Allah kira yawan akaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan akaira dare dare Muhammadu yawan mati Nurullahi Muhammadu Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعدين شريف لا تي في لا جبغو مالكونا مالكو كان فوليني ولي مدو وي أوديتي أو من سؤالين شريف لا تي في لا وقت بلا دلنا دي أغا واجلي كان أمي بيتيا كان با مرلا أنكر مغا السيد شريف عثمان مدان هيدرا علي دمسو نو دي شريفة مغربا هيدرا علي تورني minke kenya bala laminina o kuncheli no kera bete ani anyo keneka bare bela jelin kera utukalo samba fla ani muganduru konnala bete a kenya ba marara wajulin keneka anga mabacha mangu beno ani anga karamogo bachama bara nunu nundo na ni folikan tanukan wale nyimando kawi anga maba welele umfe femi sorola folikan wale nyimando ka nunu na anga je anga nyamado fe alhamdulillah rabbil alamin ame ala fuka ala baraka do ala walima do ala mi sona kan tile hera ya rabbi amani ala fe akan shi hera kana songo kama idon boya kana kama salli ala musafa wati kuru kama nala sona antina kuma jenya mani ni kuma kala fe mo mo ni kuma dile mai ka kuma sunya wati yere kuru kama ka kani anga jamana nyamugo ka sharia la batuli nala sona mana don bo kuma ke chogora ka kuma sunya porque la inika se asawati chogi ayo ambe fulla se anga nabaga kilingel lama bela jale man ka damne anga nyamo ya sura kana se fo mo bi wajuli kenenga anga foli bo bela jale kenenga ananga kula benoni anga visilu ani barakira fenfe kenenga amba bela jale fo ko baraka da ko walma do kenenga ko be nambore ambe foli la se ankara mo demso makoroba haidra ala sona ale de bambolo bishina ma fili ko ni nya shiya fole anga maraina amba ni ala fe ni kana kala bay ngaka damena ni bada akana dabla fiyo ala ko ka ala yara boya kama bidon boya kan kama salli ala musafa ko be ambe foli la se anga karamoma no e shiru usman madan haidra ale kala sabu kam faranyo kan ni kenen no kan yarabi amba fo kadima na ngadimo yarabi ala ko kolashi ala ko kishi ala ko tanga yarabi anga jamana ala ka usma ala anga jamana basi ni kala frala ke mun fa ka bala ka hinera amba zini ala fama to ko barika mai musa se tigini musa fanga ma ami soli taya abede ni amne ta denga da fe na so herema ala kan da fana barikai ami jama bela jele fo kan ga to ba fo no alhaji fale basi sogoi aka foli be yanno ka na ba bela jele fo asigira ni here ala kan ni here ani so jale na fare fo ni ka an karamo ko bela jele fo kan ga seda fo no e makora ba haidare pala kan nali kan ga tukulo ma here ala ka here kan na ala kan karamo ko indeme ala ku me anya fe ala ka hamu be no ya ala ka lenu sabati ala ka kolosi ala ka labango mo ndama sayyidina muhammadin wa sallam alhamdulillah walla ko kabale man do lamu ye bishuni do anga segala wala ambe yan duguti amba ko kabale man do karmanu ko kabale man do kayan duguti bela jere ko kabale man do ansaru fen bora asigior la kanani kenen ka amba bela jere ko amba ko kunche uyare amba ni Allah fe ya rabbi Allah mu ye an fara nyonka ni an karamuga sedi Sherif Usman Madana Haidara ka dalane ni wa Allah kele amba ni no fe Allah ka an fara nyonka aljana kono ya rabbi gela mu banga jamani kono amba ni Allah fa Allah ka gela ni wuri ka boy anga bele mu nya soro maranna ya kananga hijidun ko ko wala nyandon mu ye madi sisako ana dogoni amba fo o tamanna ya rabbi ay tamanin ko
sen kor ka bobo ko kana ya aya ka Allah mun kama ba ina la ta Allah ka ke asara bagai ya rabbi Allah ta ke asara bagai amin Allah ka kanu Allah ka tu amin ya rabbi ambe do ke ana furu ke Allah ku kambe amin Allah ku kambe amin an karam wasir sheikh Usman Madina Haidara asam be diga mun dala amba ina la fe ya rabbi Allah ka sen bamba diga amin ambe do ku ya rabbi Allah ka utongoro Allah ku ngankoro Allah kan yarke ute mo bakay anti ko kuma na fo anga bele do ba ambolo koro mu ye Seydou Diallo abambolo depuis le 28 juillet anana section ka chide la karamogo yam la bara mun na mu ye ko anga ton afembe ka to karamogo bolo anana odela donc amba fo la ko anike ajalo amba ni Seyda fe akadwo ke Seydou Diallo che karamogo dusi suma bagado akadwo kay kadwo ka kadembay ay akadwo kay kadwo ka kadembay ni ala sona shina amina Seyda bismillah ambe wati mina faka famu amina fen fla nyona nyefo ka ojigi Seyda kono Sherif Usman Madani Haidara a bismillah la sigaso a bismillah la sigaso ado sane nana mogo kutita mogo tora san koroi ana na foye ngo sambe kana mogo kutita aya sura be bloki ba jema ndila ano bloki ba jema indi bora vigilu bola no fe ni parasol de kayanga ku karamogo bi yela parasol imboyi ka yele kasigi karamogo yi sigi doron ala sona o do santigara karamogo yi wajulu ke milti binani ani kononto ka wajulu tige ando so mogo sira so saya damine o dongeli ka shikana so ma mogo minu bora siga so amora sanju korondi ni mogo mi hakili bala salon dara ka anye sherifu bismillah kai sanji de koro anga ni mbara yi sanji tajo funene tajo kala ya tajo sambi jede umbugo ka jede ana atu dekun sabu unege do shetana sera uda billahi sanka ala mogo bugo ala ka dine no fe o ka dogo aljine sorolila Seyda shuna mogo degnente koy ika wala kun an jakuyalentiya an forcelentiya an biya de ki yanyena akadiye cogo mi ka kuma o kadanye ni kuma yɛrɛ mandiye mikoro ta dɔrɔn ika fa ni shu Seyda o ban bɔ e yeli aljinɛ tamasiyɛn de don o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale denmuso n'o de ye Sharifa Makɔrɔba Haidara ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan ani ladilikan caman fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan cɛɲi ninnu na an ka jɛ an ka ɲamada olu fɛ alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka yan dugutigi fo n'o ye Beteya an bɛ Beteya dugutigi fo k'a barikada dugutigi min sɔnna k'a ka dugu dayɛlɛ an ye ka tila ka an bisimila a ka dugu kɔnɔ ni nisɔndiya kuma ye a ka dugawu ɲini y'an sɔrɔ kɛnɛ ka wulada in na k'a ɲini Ala fɛ kɛnɛya ye Ala ta ye Ala k'a d'a ma Ala ka lafiya kɛ a ye Ala k'o k'a ka Alaya kama sherifiw hɔrɔma kama sɔli la rasul kɔfɛ an bɛ maire fo ka imam fo imam ba min bɛ yan ka fara a imami tɔw bɛɛ kan an'u ka nayibu an bɛ u bɛɛ fo k'u barikada k'u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ka u barikada o kɔfɛ an ti ɲinɛ ansaruw kɔ olu de sababuya ye an se yan n y'o de fɔ n ka ni sigi ninnu bɛɛ la n ko ni ye anw ye ni dugu ninnu na wajulu kɛ b'an taɲa tɛ o caman bɛ u fɛ yan
ansar be jɛn dugu o dugu la u n'u ka dugu karamɔgɔw don u bɛ se ka su ɲɛnɛmaya u bɛ se ka su tan tugu ɲɔgɔn na u ti su da su kan a bɛɛ bi kɛ kuma min ye a bɛɛ ye ala ko kuma tiɲɛ jɛlen ye u ti sɛgɛn u ti saliya u ti décourager o karamɔgɔw bɛ ansariw bolo dugu bɛɛ la mais anw ka to ka ye u fɛ yan ansariw fɛ u kɛyɔrɔw la kanu de b'a kɛ kanu de b'a kɛ o la ka u fo o kanu in na ani an bisimilaliko ɲuman na bi ne kunbɛli kɛra cogo min na nin dugu in kɔnɔ yan a ma dogo mɔgɔ si la hali ni dan b'i ka so kɔnɔ i ɲɛ yɛrɛ la tellement a kɛra nisɔndiya ye cogoya min na ansaru ni ansaru kanubagaw jeune caman b'a la olu tɛ ansari ye a mɔgɔ badenw mais diinɛ kanu ani karamɔgɔ kanu min b'u la o de y'u se a sinon mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ tɛ fosi ye mɔgɔkɔrɔba Hayidara den Sheikh Usman Madani Hayidara de don dɛ ale ye min kɛ ka bonya min sɔrɔ o tɔgɔ de bɛ anw kan an b'a ɲini ala fɛ si ni kɛnɛya ala k'a d'an ma aw minnu ye an kunbɛn bi an bɛ aw fo kanu dan ye nin ye ka na aw sigi san kɔrɔ depuis heure jumɛn fo sisan san bɛ ka aw ci mun kosɔn wajulu ko tɛ o wajulu bi kɛ yan ka sɔrɔ ne ma na a ka karamɔgɔw bi sigi kɛ ni aw ye ka sɔrɔ ne ma na Seydou Diallo bɛ passé aw fɛ yan kuma bɛɛ ka sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba ti yan mais aw ka na aw sigi san kɔrɔ o ye mɔgɔkɔrɔba nɔfɛla ye dɛ danti nin na hali ala bolo wallahi danti nin na ala bolo ni fɛn ɲinina kanu tiɲɛ na ni sarabi kanu na fana ni kanu ɲɔgɔnnaw de don ni sarabi mɔgɔ ye kanu na ni ne don et puis ala ti sɔn ka mɔgɔ lankolon karaba ka na jɔ nin kɛnɛ in ka taa san k'i bɔ jamais ala ti sɔn ka dangaden bila ka na jɔ nin kɛnɛ in sanfɛ san k'i bɔ ni san wulila a ti n'a yɛrɛ a dɔw ti n'a yɛrɛ u ti n'a yɛrɛ jango san ka wuli k'u sɔrɔ yan kuma tɛ aw minnu nana ka sigi depuis heure jumɛn fo sisan san ka wuli ka aw ci o bɛɛ la aw sigilen don minnu bɛ u sen kan olu fana jɔlen don u ma taa u ma saliya u ma décourager minnu jɔlen don hali olu sigilen tɛ ka aw fo k'aw barikada o kɔfɛ n bɛ Seydou Diallo fo président bɔra ka kuma a ye Seydou Diallo ka ciw ɲɛfɔ ne y'a faamuya ne ma Seydou bange ne t'u ka duden ye nka mɛ ne bɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ u ka dudenw kan n bɛ Seydou Diallo dɔn ka tɛmɛ u ka dudenw kan bi tɛ o bi tɛ Seydou foli dati ne bolo Seydou foli dati ne bolo ala min bɛ sara kɛ n'o ka sara cɛ ka ɲi ni bɛɛ ta ye ala k'a sara ala k'a sara ala k'a n'a bonya ala k'a n'a wasa o kɔfɛ ala sɔnna tournée in daminɛna hɛrɛ la an ye ala deli o de la a daminɛna hɛrɛ la ala sɔnna su in n'a ye a kuncɛ don ye yan dugu sanfɛ nin bɛ mun yira ne ni aw la ko kow bi ban kow bi ban dɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ an tun ti yan anw bɛ wuli don min na Bamakɔ séjour kun ka jan ne bolo kojugu mais bi alhamdulillah depuis an bɛ bɔ Jija n'an bɛna ni tile hakɛya de kɛ tournée la bi ala sɔnna o sufɛ wajulu kuncɛ yɔrɔ de ye yan bi kow bi ban n'an ka sigi o kan ni yɛrɛ y'i sigi ka miiri i ka tɛmɛnenw na kun ka na i yɛrɛ ye bi wallahi i b'a dɔn ko kow bi ban foyi ti to a cogo la
wa an bɛ to banni de la fɔ a bɛɛ bɛ ban yanni o wagati cɛ i tɛ ala tɛgɛ minɛ yanni o don cɛ i tɛ sirafana caman ta ka taa i kaburu kɔnɔ wa i kaburu min kɔnɔ ni somɔgɔ tɛ t'i nɔfɛ kaburu min kɔnɔ ni fa ti ta ye ba ti ta ye i muso man'i kanu cogo cogo ka k'i fɛ cogo cogo n'i sara a ti taa da i nɔfɛ dɛ e cɛ ma nin kɛ baara ye cogo cogo k'i yɛlɛ muso bɛɛ sanfɛ n'i sara a ti taa da i nɔfɛ i n'i teri minnu bɛ diɲɛ girin na n'olu de b'i ta i ka sungurubaw ta ka na d'i ma so kɔnɔ n'i sara don min na o teri nafigi ninnu si tɛ taa da i nɔfɛ i ni minnu b'a gulɔba min na ɲɔgɔn fɛ i bɛ gulɔ san buteli 20 ka 5 d'u ma ou bien ka 10 d'u ma e yɛrɛ bi 10 tɔ yɛlɛma olu b'a min ni i sara olu si tɛ taa i nɔfɛ awɔ i bɛ ka minnu bila k'i ka juɲɛ ko affaire kɛ k'i ka dɔrɔgu ko affaire kɛ k'i ka furakisɛni ko affaire kɛ n'u bɛ wuli i nɔfɛ su ka wuli i nɔfɛ tile k'i bolo wuli i ka nin dangadenya ko ninnu na ni e sara u tɛ taa i nɔfɛ a dɔw t'i ye i kaburu senyɔrɔ la wallahi u t'i ye ɲɛnamaya in de don i n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛnamaya min na i ka se ka olu ta nafa di u ma kalas a banna mais n'i sara u b'a fɔ de ko dangaden ta banna a banna kɛ mais i ye min ye ɲɛnamaya in na i n'o de bɛ taa i kaburu kɔnɔ e ye ɲuman kɛ wa i tare n'i ye juguman yɛrɛ de kɛ i ta bɔnɛ i kaburu kɔnɔ a ye sirafɛn ti di ala ma dɛ wa je ti k'a la ale ti je i bɛ se ka taa miliyɔn da faamaw de ka biro sanfɛ u ka taa fo facture signé i bɛ se ka taa miliyɔn de di juges ma u ka kiiri daja i la nkalon kan nka mɛ ala tɛ dɛ i ye min kɛ yan ala t'i jɔn tɔɲɔ a ti maa si ta minɛ ka di maa si ma i ye min kɛ ɲɛnamaya in na i bɛ taa sara o de la mais mun b'an bali k'an ti o ala ta kɛ gɛlɛman don wa fɛn min bɛ se k'a gɛlɛya i ma o y'i jogo jugu de mais a dɔn ko n'i sara ko o tɛ foyi ɲɛ i ye kaburu kɔnɔ fo n'a kɛra nimisa ye i jogo jugu in dɛ i bɛ taa nimisa de mun na n ye nin kɛ an ka sabali o bɛ ban a bɛ kɛ i b'a fɔ an tun ti yan i fa bɛ yan dɔw fa tɛ yen dɔw ba tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ bɛ yen mais i yɛrɛ ye den min wolo o tɛ yen olu tagara cogoya min na i b'a ye k'a fɔ ko nin ta de banna o taara mais e yɛrɛ de ye sirafɛn ye awɔ min ta banna ni o taara o ta banna mais e min bɛ ɲɛnamaya la dɛ ka fiɲɛ sama k'a bila dɛ e yɛrɛ de kan ka siran sisan ka siran ka mun kɛ k'i préparer k'a fɔ nin ta kɛra cogoya min na o ta banna de fɛn min ye saya sigara ye o y'o dɔn fɛn min ye mɛlɛkɛli mawuti ye o y'o ye o ye niminɛ gɛlɛya dɔn o ye munikiriwa nakiru ka ɲininkali dɔn kaburu kɔnɔ kaburu bi koro min kɛ jɔn da la i su fɔlɔ o y'o bɛɛ nɛnɛ ne min bɛ yan n t'o ɲɛdɔn o tuma min b'a nɔgɔya i ma i tɛ ala tɛgɛ minɛ ala ko kamalenni yo i hakili to i ka kurusi jala la walimuso to a tigi bolo jɛnɛya dabila se i yɛrɛ la i ta ɲini i k'i halalamuso furu e bɛ ten wa sungurun joli b'i bolo i kelen sungurun joli b'i kelen bolo su kelen b'i ka sungurun tigɛ ɲɛ wa fɛn min ka jugu n'a bɛɛ n y'o de fɔ ni bɛ damanda ninnu na n tɛ sɛgɛn o fɔli la ka na ka bɔ so fantanden tɛgɛjɛ den a tɛ n kɔ a tɛ n ɲɛ ka wolo fantanya la min ka jugu ɲɛnamaya la ni ne don ka wolo fantanya la ka mɔ fantanya la e yɛrɛ ka kɛ fantan ye e ma dɔrɔmɛ sɔrɔ ɲɛnamaya la ka sa tuguni ka taa don jahanɛmɛ kɔnɔ o ye taciyɛnko 2 ni halakiko 2 de ye mɔgɔ bɛ kɛ fantan ye kɛ i bɛ wolo fantanya la setigiw ma bali ka k'a ye ten
o y'a ɲini no o fana kun fantalama de don mɔgɔ bɛ kɛ fantan ye I b'i wolo fantanya la nka mɛ I b'i halala ɲini mais n'i ma o fana sɔrɔ ka tila k'a kɛ jahanɛmɛdenya ye Ala ta ti kɛ I mago ti Ala la I mago t'a kira la Ala tana ma k'o kɛ dama ka sa tuguni ka taa jahanɛmɛ la o ye mɔnɛ joli ye I kelen na mais ni Ala ye dusu don denkɛ min kɔnɔ fana a ye dusu don denkɛ min fana kɔnɔ o ka bɔ so ka na damandingɛ sen damandingɛ ye kaburu dingɛ de a ka du kaburu ye siɲɛ joli n'u y'a wo ninnu yir'i la I b'i yɛrɛ ɲininka ko hadamaden de bɛ jigin nin kɔnɔ a k'i jɔ k'a dɔw lajɛ I yɛrɛ b'i ɲɛnɛmini mais u b'i jigin o de kɔnɔ ka taa si mun nɔfɛ sanu sanu in bɛna kɛ mun ye ko dahirimɛ o sanu in I bɛ ni sɛgɛn bɛɛ kɛ ka ni ɲani bɛɛ kɛ ni dingɛ in kɔnɔ dama min se ka firi ka I bɛ sa o joli kɛra a ka ca ani dɔw bɛ kɛ damanda la ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn a bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a ci ɲɔgɔn tɛgɛ u bɛ jigin dama kɔnɔ dɔrɔn a bɛ firi u da la o badenw bɛ kɛ aw ɲɛna don o don o tɛ kɛ o ma e waaju e ka jigin ni dingɛ dunnen in kɔnɔ ka t'i ka sanu bɔ ni wo danger in kɔnɔ ka na o sanu feere ka tila k'o kɛ furukurunin ni jɛnɛyakɛlan fana ye ka ɲinɛ mansaw kɔ so a t'a da o ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ a t'a da o ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ fɛn bɛɛ bɛ ban an bɛ kɛ I b'a fɔ an ti yan an k'an hakili to an yɛrɛ la su in na n ye mawudu dɔ de labɛn n y'a kanu an ka baro kɛ o de kan ɲɔgɔn fɛ ne y'o de fɔ ne tɛna foyi fɔ yan aw ma deli ka min mɛn ka kɔrɔ an karamɔgɔ Seku Usumani Madani Hayidara n'a ka denbaya tɔw da a n'a ka kalandenw hakililajigi de don ka limaniyaw kurakuraya jɔn k'i bɛ fɛ k'i ka ɲɛnɛmaya kɛ lafiya kɔnɔ I bɛ fɛ k'i ka ɲɛnɛmaya kɛ hɛrɛ kɔnɔ I ni Ala cɛ kana tiɲɛ I ni Ala cɛ kana tiɲɛ ni fɛnba duuru n'a sabatira I la I ka ɲɛnɛmaya bɛ kɛ lafiya kɔnɔ hɛrɛ kɔnɔ wa e ni Ala cɛ la tɛ tiɲɛ fiyewu a fɔlɔ ye jumɛn ye hakɛ I hakili to wali hakɛ la I hakili to I mɔgɔɲɔgɔn hakɛ la o ko lahara k'a bɛ gɛlɛya k'Ala b'a t'aw yafa dɛ a ka ca la Ala ta caman bɛ k'a b'o yafa mais a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ Ala tɛ se ka o yafa n'a y'o kɛ a ye dɔ tɔɲɔ ka di dɔ an ka hakili to hakɛ la dɛ surtout ni samiya in na minnu ka baganw bɛ taa don waliforo kɔnɔ ka taa mɔgɔw ka balo dun ka taa mɔgɔw ka ɲɔ ɲɛnenw dun ka taa mɔgɔw ka tigaw ɲimi a ye sira hakɛ ɲɛ dɛ e bɛ denmisɛnnin dɔ bila I ka misiw nɔfɛ kungo kɔnɔ hali I tɛ sɔn k'a ta k'a bila k'i ka da garder I tɛ sɔn mais e b'o de bila misiw nɔfɛ e bɛ o de bila ka tugu misiw nɔfɛ o ka misiw gɛn ka taa don waliforo kɔnɔ a fanga tɛ se misi ninnu gɛnni na parce que u ka ca kelen ma o ka taa waliforo dun a hakɛ I b'a ye I ɲɛ la yanni I ka sa dɔw b'u ka misi bila ka dan sago sen t'anw ka foro kan wa hali a kuma tɛ taa yɔrɔ jan hali n'a taara u ka kiiri bulon n'a da bɛ ja la parce que se b'a ye mais e bɛ k'i ka se de yira se bɛ Ala de ye n'Ala ko k'a b'a hakɛ bɔ I la I ka somaw n'i ka moriw bɛ don kaliwa la san 1000 a tɛ nafa ɲɛ an bɛ jɔn fɛnnin dɔw la a hakɛw man ɲi dɛ soit dɔw kelen k'u ka balo kan k'u ka ɲɔw tigɛ k'u fɛn k'u bila u b'u ka misiw de bila su fɛ mɔgɔw dalen ka taa yɔrɔw yɛrɛkɛ ka taa ɲɔ ninnu yɛrɛkɛ ka bo kɛ fan bɛɛ fɛ dugu b'i jɛ u bɛ n'u ka balo yɛrɛkɛlen sɔrɔ wali misi fɛ jɔnni ka misi a tigi ma dɔn mais Ala ɲɛ b'i la Ala ɲɛ b'i la dɛ jɔn k'i ye I n'o k'a kiiri tigɛ aw ka yafa ɲɔgɔn ma o ka fisa I k'i den k'a kɛ Ala k'a ye Ala ka ɲaŋata ka jugu dɛ surtout n'i bagara jɔn ma k'a tɔɲɔ
ala ka ɲanga taga jugu fo ka fa cɛ i ka nafolo ko bɛɛ ɲagamina miliyɔn caman bɛ e kun e ka bitigi kun falenba don e ye commerçant ba ye miliyɔn kow ti e si i ɲɛna mais bi e bɛ ka 20 ɲini ka dɛsɛ a la somaw bɛ ka baara k'i ye moriw bɛ kaliwa la dɔw talen don ka bɔ dugu wɛrɛ ka na fo i baara ka n'olu loger u ka kaliwaw don i ye nasi kelen don ka so bɛɛ fa furadaga bɛ fan bɛɛ fɛ i yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ i damana suma ye ala n'a ɲagaminen don pili nasi ninnu bɛ ka ko dɛ a ko tɔ bɛ juguya ka taa fɛ munna waliden furulen don e bolo a tɔɲɔnen don i ti k'a ka hakɛ dafa i mako t'a la a bɛ bana i t'a furakɛ a denw bɛ bana i t'u furakɛ ko a yɛrɛ bɛ ka dɔɔni feere k'a bɛ se k'a débrouiller a yɛrɛ mais a taɲa ti e la seli bɛ se fini ti kala ka don denmisɛnninw na munna ko muso yɛrɛ bɛ k'a débrouiller k'a ti dɛsɛ k'o dɔw kɛ a ma bɔ ni den y'a fa ka so ka na e fɛ yen a y'a sɔrɔ e de fɛ yen ni mɔɲɛ b'i ye fana k'i ye cɛ dusuma ye e de kan ka jɔ n'i denw ye e de kan ka fini kala ka dɔ u la e de kan k'u furakɛ wari bɔ o man ka kɛ muso ka doni ye wari b'a dɔw bolo o bɛ se sebeya de la kɛnɛma sebeya bɛɛ b'a fɔ ko karisa ka ɲi karisa ka ɲi ni min ka denw ni dɔgɔ dara a bɛ taa saga d'o ma awɔ ni seli sera ni saga tɛ min bolo saga bɛ d'o ma ni selidenni sera a bɛ misi kan tigɛ k'a sogo tila sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ mais bilahi i bɛ taa sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen a m'a di muso ma ko fini san k'a don i kan sebeya an yɛrɛ bolo ko a bɛ jɔ nin dɔw la ala ɲɛ b'a la dɛ muso ti kuma dɛ wallahi a ti kuma mais ala b'a dɔn ko a tɔɲɔnen don o de la ala bɛ k'a bɔ i la i ka soma ninnu tɛ se mori ninnu tɛ se o de la ko nasi in b'a juguya mun na parce que a bɛ kuranɛ kɔnɔ an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ e ka tila ka t'o kuranɛ kelen nasi bɔ k'i ko o la e ma tigɛ ala la ala b'a juguya de a bɛ dɔ fara i ka garizɛgɛ siri kan ne kana ko taa yɔrɔ jan kana t'i ka wari di u ka misi faga i tɔgɔ la kana haliwa don muso min b'i bolo a bɔ ɲɛji la hinɛ waliden na a ka hakɛw d'a ma hali ni o y'a sɔrɔ miliyari de b'a yɛrɛ bolo e se ye min ye dɛ o k'a ye mais a ti cɛ minnu bolo olu t'aw faamuyalen don a ti minnu bolo fiyewu u bɛ ka baara ɲini fana u ti k'a sɔrɔ n y'o fɔ ka d'a kan dɛ parce que cɛ dɔw fugari mun ɲɔgɔnna ye a t'u bolo cɛw b'a la ko n ka sira falen ne mɛnna musow kan o u tɔɲɔnen fana don walahi u tɔɲɔnen don cɛ dɔw ti baara fɛ ayi an ka nin yɔrɔ fɔ walahi cɛ dɔw ti baara fɛ a ka caman bɛ taa fɔ ne ɲɛna cɛ denbayatigi muso b'a bolo denw b'a bolo a bɛ da ka to so kɔnɔ de k'ale tora ka taa ko baara tɛ ka sɔrɔ a tɛ bɔ bilen yɛrɛ n'i y'a bɔlen ye a taara i sigi baroda la kɛnɛma a ɲɔgɔnna cɛ lido si la tɛ yen a ye lido cɛ la a ɲɔgɔnna tɛ yen lido la damu bɛ ten tɔ a ɲɔgɔn damu sela tɛ yen a ɲɔgɔn marasi sela tɛ yen a bɛ tile bɛɛ ban o la da la a ti bouger ka taa yɔrɔ si nka mɛ hali a ka forfait mugana wari a bɛ taa minɛ muso de la crédit mugana kɛ mun na a bɛ taa fɔ muso de ɲɛna mais i miiri dɔɔni e kuma e ye mun ye e ye mun ye e cɛ tɔ o kuma cɛ dusu taara min dusu taara min muso e sɔnna muso ka nasɔngɔ bɔ o k'a tobi k'a sigi k'a dun d'accord muso bi bana a b'a yɛrɛ furakɛ wa cɛ ninnu n'u banana fana muso de bɛ wari di u bɛ taa furakɛ ni don min ni sogo ma cɛya nana karisa sogo min ka binna bɔ dɛ mais a dɔrɔmɛ kelen ma bɔ a kun ni to tobira su min na ni tilela kalayara munna i ma salati dilan ka di yan e k'a ɲininka k'a ye 100 di ko ka salati san wa a t'a da don dɔrɔmɛ kelen mɔsɔgɔli a ma di muso
cɛwa ye sabali a ye sabali baara gɛlɛyalen don dɔw kan ne b'o faamu garisɛgɛ yɛrɛ ala ta de ye koyi maa y'a ja a b'a di maa min ma nka mɛ ala ko k'an k'a wele k'a b'an jaabi ala t'i jaabi k'i dalen to i si dilan kan dɛ abada lezi wuli ka bɔ taa dɔ kɛ mɛ n mago bɛ nin baara in na n ma o sɔrɔ e bɛ baara bɔ baara la mun na i musotigi denbayatigi tɔ o tɛ ko dɔ bɛ se o bɛ se k'a ɲɛnabɔ wa sinon i bɛ baara bɔ baara la mun na n'i ye min sɔrɔ n'i bɛ 100 sɔrɔ o la na n'o ye i k'o di i muso ma o de y'i se ye wallahi hali n'a y'a sɔrɔ a b'a bɔ mɛ ni e ye 10 sɔrɔ ka 20 sɔrɔ karisa ne bɔra bi n ye nin baara in de kɛ n taara nin wuluwulu dingɛ in de bɔ n ye nin kanfiko dingɛ in de sen u ye nin wari in de di yan i tɛ nin minɛ ka fara i boloda kan i ka fara i ka nasɔngɔ kan o wari in ka bon muso bolo ka tɛmɛ muso ka miliyɔn kan billahi a ka bon muso bolo ka tɛmɛ a yɛrɛ bɛ ka e baloli min kɛ don o don mɛ mago t'a si la muso bɛ to o gɛlɛya la e bolo o ɲani na e bolo ale jɔlen don n'i ye n'a m'a sɔrɔ don min na a bɛ taa balimakɛw nɔfɛ n'a m'a sɔrɔ don min na faniciniw ye kungo sɔrɔ bɛnkɛw ye kungo sɔrɔ a bɛ taa u bɛ malo bɔrɛ ta a bɛ taa u nɔfɛ o bɛ wari di mɛ e min bɛ ka taa ɲɛɲini n'i m'a ɲɛ sɔrɔ don min na n'u ye 1000 sɔrɔ bilahi u t'a di muso ma u bɛ taa di u sunkuruw ma ka muso to awɔ muso bɛ ka nin bɛɛ k'u ye mɛ don min na n'u ye dɔɔnin sɔrɔ ko dɔ ɲɛna u ma ko hɔn u t'a di muso ma n'a dɔw y'u ka sigɛrɛti wari bɔ a la a tɔ ye sunkuruw ta ye ou bien k'a don crédit la k'a ci sunkuruw ma mɛ a b'i bɔ o yɔrɔ in na ka taa so a bɛ taa muso in de ka surafana tobilen dun k'a kɔnɔ fa o la a m'a nasɔngɔ bɔ a ye miiri musow tɔɲɔnnen don bi dɛ ka musow kɛ ɲɔgɔn ka fila 3 fo 4 ka dɔ ta k'o kɛ sanadolo ye k'o yɛlɛ tɔw sanfɛ ka kɛ i b'a fɔ nɔ tɔ ninnu tɛ muso ye ka kɛ i b'a fɔ e ma deli k'olu ye kuma tɛ ka taa woro bɔ u nɔfɛ kan musow bɛ so kɔnɔ e bɛ dɔ bolo kalo 1 dɔ ɲɛ tɛ e la kalo 1 hali dɔgɔ ye nin don ti tiɲɛ k'i kundo k'a lajɛ i bɛ cogo di mako tɛ o la fini bi sa dɔ ye fini ti sa dɔ ye yɛlɛ bi kɛ dɔ fɛ yɛlɛ ti kɛ dɔ fɛ i bi tiɲɛ ba yɛlɛ bi kɛ dɔ fɛ yɛlɛ ti kɛ dɔ fɛ baro bi kɛ dɔ fɛ baro ti kɛ dɔ fɛ u bɛɛ b'u pari cɛ ɲɛkɔrɔ mɛ dɔ ka fini ɲɛ bi fɔ a bi kɛ i b'a fɔ a ɲɛ ti dɔ in na k'a sɔrɔ o labɛnnen don dɛ ka tɛmɛ dɔ in kan min bɛ dɔ in na ale y'o san mɛ min y'a labɛn a yɛrɛ halala la ka sɔrɔ cɛ ka dɔrɔmɛ t'o la a t'a fɔ o ma yɛrɛ k'i damu i pari la o tɛ fɔ cɛw a y'a lajɛ ala ko aw k'a ta fo 4 mɛ ni o y'a sɔrɔ aw bɛ se ka tile nka n'aw tɛ se ka tile n'a y'a oser n'a y'a kɛ ka tila ka gɔlɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ala ka ɲangata ka jugu jɔn gɔlɔnen ma fo ka faga ayi ala ka ɲangata ka jugu dɛ surtout karamɔgɔ tilenbalu ayi anisari karamɔgɔw t'a la o parce que n'olu gɔlɔnna o kɔrɔ olu m'u karamɔgɔ ka kuma lamɛn ne ka to olu ma karamɔgɔ dɔw ye o ye o bi wajulu la a dɔw ti bɔ misiri yɛrɛ mirabu sanfɛ kutuba la mɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka so kɔnɔ muso dɔw bɛ o bɛ ɲɛji la a mago si t'o la a mago t'o denw na a ka kɔsani o min y'a ka baramuso ye a ka fɛn bɛɛ bɛnnen don o ma wa ni ne ka jugu dɛ ala t'i nin ne fɛ mɔgɔ min ye o ye ala ko kuma b'a nɛn kan ka sɔrɔ a kɛwale t'a la e jeni janɛmɛ ka jugu bɛɛ ta ye a ka jugu bolisɔnna k'a firi kun kelen ta ye cɛw ye musow dusu suma musow sɛgɛnna dɛ u bi ɲɛji la u kɔnɔ gannen don u dusu kasilen don u degunnen don fo yɔrɔ t'u bolo kɛ yɔrɔ t'u bolo parce que u jigi bɛɛ y'aw de ye musow jigi bɛɛ ye u furucɛw de ye cɛw a ye to musow jigi kɔrɔ a ye musow nɛgɛ n ye nin kɔɲɔmusonin furu o ye denmisɛnnin ye
Mbo de bɛrɛ me kulonkɛ kɛ o de fɛ mais dɔ in kɔrɔla ka ban jɔ y'a fɔ ye ko muso bi kɔrɔ muso ti kɔrɔ dɛ ayi karamɔgɔ y'o de fɔ ala k'a ɲɛ mɛn a la a ko kɔrɔ ko hakili de don n'i y'a bila i kunna hali i san 10 k'i ye san 100 i hakili de b'i kɔrɔ n'i y'a bila i kunna i san 100 k'i ye san 20 de i y'o de ye hakili de b'i kɔrɔ muso ti kɔrɔ dɛ i ka musokɔrɔbani a bɛrɛ a nɛgɛcogo fana bɛ yen hali n'o ni dɔ in ta ma kɛ kelen ye o fana bɛ yen ka n'a to yen de i b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ cɛwa ye sabali ne ye o ye n bɛ musow kan n ye o ye n b'u kan ne yɛrɛ ka wajulu tɛ sigi yɔrɔ si k'a wuli ko ne ma kangari da muso ye o ti kɛ mais ne yɛrɛ b'a dɔn ni ala cɛ musow sɛgɛnnen de don o degunnen de don o la diyagoya de don n ka kuma u fɛ k'u lafaamuya u ka sabali ni olu degunna k'olu tɔɔrɔ la n'olu ma sabali furu ti ɲɛ dɛ cɛw fana ko bi k'a ti kɛ na n ti bilake musow fana ko n ti bilake a bɛ ɲɛ cogo di o la a ti ɲɛ dɛ bon o la fo anw ka sabali anw minnu ye musow ye an ka sabali an k'an bolo da an dusu kan cɛw n'u ka gɔlɔnniya u n'u ka tilenbaliya an ka sabali u kɔrɔ ni anw fana tɛ cɛ tɛ yen dɛ ni anw tɛ cɛw tɛ yen anw de ye fɛn bɛɛ ye ɲɛnɛmaya la n'i y'a mɛn ko cɛ b'a yɔrɔ yɔrɔ o b'o de fɔ ko musoba dɔ de b'a kɔfɛ n'u kɔnɔ gana boli bi kɛ ka na anw de nɔfɛ so kɔnɔ anw de bɛ na ɲininka so kɔnɔ o ti bi ye dɛ depuis fɔlɔ ni cɛkɔrɔbaw b'u ka gele ka kuma la ni kuma dɔ gɛlɛyara u bɛɛ b'a fɔ k'an k'a to sini na ko su ye gindo ye est-ce que o gindo ye su gindo ye jumɛn ye ni muso tɛ ala y'o bonya n'o valeur di anw de ma cɛbakɔrɔw bɛ na anw de nɔfɛ so kɔnɔ ka na anw ɲininka n'anw ye min f'u ye ni dugu jɛra o de bɛ taa fɔ gɛlɛ o la an ka sabali n'an sabalila a bɛ ɲɛ n bɛ taa ni n ka mawudu ye n ti bɔ a kɔnɔ cɛw a y'a hakili to nin na ni muso tɔɲɔnen don i bolo a ka hakɛ segin a ma i k'a ɲɛji cɛ i kana t'i ka wari di mori foyi ma i garisɛgɛ bɛ segin a nɔ la sanu ɲinina minnu bɛ damada la yan cɛ bi Bamakɔ a y'a ka sanu mansin san ka da e la k'a d'i ma yan k'i ka sanu ɲini e k'i ta ɲini i k'i ta sɔrɔ ale fɛnɛ ka se k'a ta sɔrɔ e ye sanu bɔko joli kɛ ka tila ka nkalon tigɛ a ye ko sanu ko gɛlɛyalen don yan i ye kuru ta ko joli kɛ ka tila k'a namara ko fɛn tɛ ka sɔrɔ i ye garamu 40 bɔ k'a fɔ a ye ko garamu 10 ne sɔrɔ la hakɛ bɛ nin bɛɛ la nin bɛɛ ye hakɛ ye n'i m'a ɲɛnabɔ ɲɛnamaya la k'a ɲɛfɔ a ye ka yafa deli a fɛ lahara hakɛ o ma nɔgɔn dɛ a fɔra i ka ɲuman de bɛ kɛ ka hakɛw sara lahara i ye ɲuman minnu kɛ ɲɛnamaya la ni hakɛ bɛ i ni min cɛ lahara o ɲuman de bɛ minɛ i la k'a d'o ma n'i ka ɲumanw didira k'a di ni ɲuman banna i bolo pewu o tigi ka juguman de bɛ taa k'a fara i ka juguman kan depuis ɲɛnamaya in na an k'an tilen an ka kow kɛ jɛlenya kan an ka nɔgɔlenya in dabila mɔgɔ min mana da i la k'a ka sanu mansin san ka di i ma o ye danaya dan de karisa ɲɛɲini e k'i ta sɔrɔ ne k'a ta sɔrɔ i jɛya ye man ɲi u yɛrɛ b'a fɔ ko a bɛ to k'a fɔ cogo di ko fɛn ninnu tɛ nɔgɔ fɛ wa je sais pas a ye ko kɛ ni tiɲɛ ye ni sanu bɔra n b'a fɛ ni kilo de bɔra a wele n ye kilo sɔrɔ bi an b'a kɛ cogo di o de ye laadiriya ye n'a ko n ti foyi d'i ma n'o ti bɛnkan ye min ye bɛnkan ye a b'i ta d'i ma n'aw bɛ fara aw bɛ fara tiɲɛ kan tiɲɛ kan a kana namara kɛ diɲɛ fɛn foyi la école maîtrise kilasi kɔnɔ muwalimu i ka fasilu kɔnɔ e ye cɛnin ka moyini minɛ a la a sira k'a ka dirasa kɛ a sira k'a ka leçon ta k'a ka durusili kɛ k'a ka a b'a fɔ cogo di composition examen kɛ kilasi kɔnɔ k'a ka moyini sɔrɔ
e ka tila k'o ŋanamu ŋa bɔ o bolo k'o di denni ma parce que k'e ɲɛbɔ b'a fɛ min tɛ hali a tɔgɔ sɛbɛnnen don min tɛ hali a tɔgɔ sɛbɛnnen don cɛni sira k'a ka leçon ta i ban ka moyeni d'o ma parce que k'o ko man di ye parce que k'i y'o ci k'o ma sɔn mais a y'a ka moyeni sɔrɔ e y'i ban k'a d'a ma min ma foyi kɛ dɛ ni hali moyeni 1 t'a bolo ka moyeni di o ma k'o la passer ka sɔrɔ o n'a man kan parce que k'i bɛ o fɛ i ɲɛbɔ bɛ o fɛ ni hakɛ ma ɲi dɛ cɛni y'a ka baara de kɛ ni hakɛ ko k'a bɛ wuli ko lahara ka jan na dɛ ala b'a yiri la ɲɛnɛmaya la yan yanni lahara cɛ o la an ka hakili to ninnu na n b'o de fɔ n ka kumaw la muso an ka kɛ ɲuman dɔnna ye hakɛ bɛ nin bɛɛ la o ye jumɛn ni cɛ bilala ɲɔgɔn na n y'o de fɔ n'i y'a ka jugumanw fɔ i jija i k'a ka ɲumanw fɔ n'i da de a ka ɲumanw kan ka kɛ i b'a fɔ depuis a ye furu san 10 kɔnɔ a ma deli ka kelen k'i ye a ma deli ka ɲuman foyi k'i ye a ka hakɛ de don dɛ n'i m'a lakale ala b'a bɔ i la an ka taa u bɛ ka fɔ ko wagati sera papier bɛ ka di n bɛ nin 2nan ta hali n'an b'a d'aw ma a 2nan ye jumɛn ye kana sɔn ka da ka sunɔgɔ ni i balima silamɛ dɔ hasidiya y'i kɔnɔ ni i balima silamɛ dɔ ŋaniya juguya ye i dusukun na kana sɔn k'i da n'o ye kana sɔn kɛ bɛɛ ka hɛrɛ fɛ kɛ bɛɛ fɛ ni ye muso 2 ye dumuni feerelaw de don u bɛ dumuni feere ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sugu la u bɛɛ ka sugu ka di u 2 bɛɛ ka sugu ka di n'u ye dumuni tobi ka bɔ a bɛɛ bi sa mɔgɔ si ta ti to a ja ala ni dɔ in ŋaniya juguya bi dɔ in na ale bi da su fɛ a tɛ se ka sunɔgɔ fiyewu ala ni dɔ in ŋaniya jugu fɛ parce que munna o ta bɛ ban ale de ta kan ka ban o ta ka gala a tɛ sunɔgɔ su fɛ a sɔn jalen bi kɛ a tɛ lafiya a nana mun miiri a ko ne bɛ dan sigi nin ko in na nin tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ u 2 bɛɛ ta bi ban dɛ a si tɛ gala mais ale ko dɔ in ka hɛrɛ de tɛ kɛ a ɲɛna a taara morikɛ fɛ yen morikɛ ko baasi t'a la o ye nasi 2 d'a ma k'i bɛ dumuni dɔ préparer i b'i hakili to ni bitɔn bilenmanin na ni bitɔn bilenmanin o ye e ta ye o bɛ kɛ e de ka dumuni na e b'o dun ni bitɔn finman ye i jija cogo bɛɛ la o nasi de ka kɛ i sigiɲɔgɔnmuso feerekɛla dɔ in ka dumuni na o k'o dun kana sɔn a ka ɲagami dɛ bilenman y'i ta ye finman ye dɔ in ta ye n'o kɛra n'a y'a ka dumuni kɛ sɔɔni a kɔnɔ bi kari ni kɔnɔ in bolila a tɛ se ka boli cogo si la ka don ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ tila a la n'a tilala la o mangoya kelen fo ka taa min kɛ ma a tɛ jɔ a ka tabali kunna kuma tɛ ka sanni kan a ko basi foyi t'a la ko ka nɔgɔ baarakɛla ka wari ye fɛn o fɛn a y'o di i b'a dɔn an musow bɛ s'o la an bɛ wari min d'an ka karamɔgɔw ma diɲɛ kɔnɔ hali an t'a dɔn an yɛrɛ la an t'a dɔn an yɛrɛ la janko cɛ ɲɛɲinini ni karamɔgɔ min nan'i sigi n'a ka nasi ye ko n ta ka di n bɛ cɛ minɛ ka kɛ buteli kɔnɔ ka d'i ma tile 3 kɔnɔ i cɛ bɛ k'i ta ye tile 2 kɔnɔ e sinamuso bɛ fa bi don a la a bɛ boli ka bɔ kana foyi fɔ anw ye o kɔ a ye moriw yɛrɛ b'o de fɔ ko musow de y'u ka kiliyantiw ye anw musow y'o ye dɛ surtout ni minnu bɛ se tulu baara dilan na i b'i ja dɛ maa ka tulu b'a kunna ka don moriso la anw musow ka tulu ɲunnen don anw na o bɛɛ la cɛ ninnu ko k'u tigɛ an ta ye ne dabali ma ban an bɛ k'u da nɛgɛ walan kan k'u don buteli kɔnɔ k'u mun tulu la o bɛɛ la u bɛ porokoto a t'aw minɛ cogo fɔ an ye sa a kɛra baara ye nin ye morikɛ ka wari bɛɛ di a ye nasi minɛ a nana dumuni ɲɛnabɔ waati min na a ye bilenman in o min y'a ta ye a y'o kɛ muso dɔ in ta la finman in sa a y'o k'a yɛrɛ ta la aw bolo ko fili don wa an k'an ŋaniya ɲɛ walahi i bɛ taa sɔrɔ muso dɔ in ŋaniya de ka ɲi ka ɲɛsin a ma o la bitɔn in kulɛri 2 dɛ ala yɛrɛ de b'a yɛlɛma a ɲɛ kɔrɔ
dɔ in ŋaniya kama dɔ in ŋaniya sinon ni kafiri ko a bɛ kafiriya kɛ a bɛ se dɛ a ti fili a ti saliya mais ala yɛrɛ de b'a yɛlɛma a ɲɛkɔrɔ k'a sabu kɛ dɔ in ŋaniya ye o de la an ka ŋaniya ɲɛ ɲɔgɔn ma an sinamusomaw ye o ye ka ne ŋaniya ka ɲi ka ɲɛsin karisa ma n sabalilen don a kɔrɔ nka ale de ŋaniya ka jugu ka ɲɛsin ne ma n ko ni e ŋaniya ka e ka to ten ale ka ŋaniya juguya n k'a y'a f'i ye wa aw a y'a yiri la k'a m'a yira ale la a m'a fɔ ale dɛ mais ale b'a dɔn parce que ko mɔgɔw b'a ye moriw fɛ yen ka n'a fɔ ale n k'a to a k'a yiri la mɔgɔw b'a ye moriw fɛ o fɔra i ye sisan wa k'a mɛnna n halisa i ŋaniya ɲɛ ni ŋaniya ka ɲi a ka foyi tɛ siri an ka ŋaniyaw ɲɛ a ye fura ye ɲagami ten dumuni na a ye muso ta d'a ma a yɛrɛ y'a ta dun muso fɛnɛ y'a ta dun u sigilen tora baro la sɔɔni a kɔnɔ karila a ko kɔrɔ ale bolo ma k'a yɛrɛ kala ye k'ale fililen bɛ sɔrɔ a ko a bɛ wuli ka ɲɛ a yɛrɛ ma dɔrɔn a tilala la a ye yɔrɔ bɛɛ kɛ cɛnni o kɛra a ye muso min hasidiya ta dɛ k'o de ŋaniya ni o baara in ye o de ye tafe ta k'a siri a la k'a b'a sutura n'a ye a y'o fɛnɛ bɛɛ kɛ cɛnni ye o y'a dɛmɛ k'a ta ka se n'a ye a ka so pour que ka taa saniya k'a ɲɛ o muso in a tun bɛ ka min baara mais fo ka taa min kɛ a magoyara a ka feerekɛyɔrɔ la ala ni malo fɛ a ma se ka bɔ ka na o feerekɛyɔrɔ kelen mais mun y'a s'a ma ŋaniya juguya an ka ŋaniyaw ɲɛ du kɔnɔ an ka ŋaniyaw ɲɛ baarakɛyɔrɔ la an ka ŋaniya ɲɛ ko waati sera papiye 2 bɛɛ dira an bɛ dugawu kɛ aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ toujours an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ni ala cɛla ni fɛn bɛ laban o de bɛ laban ni fɛn bɛ laban o de bɛ laban k'a ɲini ala fɛ aw hami ni ne taw ala k'a dilan ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye ala ka si ni kɛnɛyaw di ala ka laban ko ɲumanw di n ti bɔ n ka kuma la fo n ka n da tu baya la yiri wɔɔrɔ la an bɛ taama n'o de o de ye juguw dɛsɛ an na parce que o ye ala ta tiɲɛli mɔgɔ si ma ala ta tiɲɛ minɛ fo ala yɛrɛ ka e minɛ ala ka fara i ka k'i kɔlɔsi ka don i ni juguw cɛ n y'o de fɔ n ko baya in ka na silamɛya la an tun kan k'a san hali n'a t'a la mais ni a b'a la a bɛ anw ka kuranɛ de kɔnɔ an kan k'a fɔ fo ka se an ka saya ma ka jɔnw kanda n'a ye baya ma sabati yɔrɔ si fo lafiya ni hɛrɛ ni kayira de ka na ye fo lafiya ani hɛrɛ ani kayira de ka na ye ya hali n'aw ye sanu bɔ a bɛ siran a tagatɔ n'a ye bamakɔ k'a bɛ taa fali ou bien duguba dɔ kɔnɔ i bɛ siran mun ɲɛ dɔ kana taa sira da i ɲɛ k'i janfa k'i faga k'i ka sanu ta zon bɛ ka min da mɔgɔw kan bi ala de b'a dɔn ka bi mɔgɔw kan k'u ka moto sanenw minɛ u la nin sira ninnu kan mɔgɔw nalen don saya ni balo cɛ damadingɛ kɔnɔ k'u ka sanu bɔ u taatɔ n'a ye ka sira da u ɲɛ k'u faga ka sanu minɛ ou bien u donnen kariw kɔnɔ ka sira ta ka taa sira da kari ɲɛ k'u ka nafolow n'u ka telefɔniw n'u ka sanu minɛ u la ka don u ka buguw kɔnɔ ka bugu fara ka don mɔgɔ nɔfɛ buguw kɔnɔ ka taa tigiw sɔgɔ k'u ka sanu n'u ka nafolo ni telefɔniw ta ka taa ni baya kɛra Seku Usumani Madani Hayidara ta ye a bɛ baya la ko n kana sonyɛli kɛ o n'o sabatira yɔrɔ min na nin tɛ dabila ye nin dabilalen o duguw la dɔ wɛrɛ don hɛrɛ kɔ wa ɲɛmɔgɔden kelen don ka fan bɛɛ fa bi a bɛ wolo ten yan a bɛ sɔrɔ ni mun ye jɛnɛya tɛ a bɛ baya la an tɛ jɛnɛya kɛ n'o sabatira o bɛ kɛ wa baya mana ni foyi ye fo hɛrɛ fo kayira fo lafiya an ka nin ta an ka baya in ta dɛ sɔsɔ cogo t'a la an bɔra o waati la a mɛnna
baya deba islamia do man islamia do mando a fora ka ti qur'ane kono aklala kana e qur'ane kono a fora ko kira ma di aklala kana fo ko kira ya di me islamia do man ete al na kero e tuguni hashidi yare do wara soro ko fo tuguni ala e minge ma shi setola ma sabal baya ila du woro islamia nga bayata anga nyere di alama o de bi laba ambi boya ka ke ba fo antutia ambi tadi masami ma ko anga minke anga osirata odorone ba na fa billahi nyene ma yimi ka annekeni ibi shitane ma ko fe on fela ibe yurugu fe on fela ibi namara ko la nyene ma yimi bi ki nege ni sarabana ola yani ka sanna bayita nye demsenya otala nye makoroba ye otala mi baya ta shini ala ni ma papier signé ika saya datika kontaratini ala che ika saya la nana wati mina bi ke jon shi setola ibi shini ye wala re bodo na inindi alama inindi aidara matere adi makoroba matere adi aidara dendo matere na inindi alama ala ni baya inta ni ya waleya aw bi yani beteya ngoro wata to do bamako ni ala son ala fiya bi yani wala ma yere di ala ni femi la bo ya la tay ala khashini ken adana ala khan sabudam ala khan garze go fu ala khan sanyere ko ala khan asiri don fe minu tay sanu ko bula ala ka chama ala ka kurubaw dawma nala ya di ala ka oke ka umiri sola ala ka oke ka do ala ko dafe muso ala ka sabal da nyere ala ka muyuda ala ka ta fanga da cho mali ala ka kulusu ala ka bendo akono ala ka kiliya do akono kira boya kama sallallahu rasul o ko fentingine bene parler na shuina bazen jema burudil bala jena way kabakui aywa kam pari kan nyakoni ni ndaka gelende ni nyona nyuma fo itenere ga finuna tigarabande bete ya musu kaufu so tigara fo yere wala olude ni fini nyuma mbayin kala ka sabara daka ka kila ka grimandaka ka dia ka kila ka choroba fana samadi ko ka to doma o ere jaranye ka temato be ka aufu ka dado ala ka na usa adoro me bora yoro ala ka fali miliona ala ka na shita yoro la mulya ala ka na andum be kan sahuyi ala ku ka here u kanyena ala ka na bu ka here u ko kira buya kama ni baya kala minumbi seru bara imina na kunche ni baya ledu woro tale jamakulu chaman fe abaden Cherif la TV la jabego maliko kan foli ni wali mando we audite o mun sole no Cherif la TV la sani wati bela jelina ni tuyanye BTA kemba marala akara mo Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale demso no e Sharifa magoroba Haidara ale tourne minga kemba na lamini na o tourne kuncheli ni kuyanye o keneka amayini Allah subhanahu wa ta'ala fe do munu dona ala ka bela jele mine pumaka sanu ma munu fora ala ka anke jonku nandi ka pumaka nunu waliya bara nunu teta musaka bora ro munu na ala ku nyona chama bla anola ala nyina anta irana san chama be ala bul ala ko ira nene awla ka nyina ala fe anga jamana no e mali chebe ni kambe ala ko do jamana den kelingele na bela jele ni nyonche ala ku yo garse do mina odene amma fa ala ka sigida wera irana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum wa barakallahu fikum Allah gira yaun agaira dare dare mamadu yaun anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira